Lamin, tunche. Bashite. Komi mu saraka boko kuma fi asira. Donc shini ne do. Nani matuluni. An ga lajɛ ko bɛ se ka taa ni cogo min na. An bɛ se ka ko dilan ɲɔgɔn fɛ cogo min na. Walasa a ɲuman bɛ tɛmɛ cogo min na. N'a ti kɛ basi ye. A tɛ kɛ basi ye fa. Nka a kun to o kun bɔ quoi. I kana ne nɔfɛ ka ne ɲininka ko bɛ kɛ cogo min na. A bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen. A bɛ k'o cogoya kelen de la. Wa f'i ka dɔn k'a fɔ fɛn min don vendredi ma. N'o ye sini ye. Jama de bɛ na, jamaba de bɛ na. Ne b'i deli. I b'a kɛ Ala n'a kira kama. Hali n'i ma ye saraka bɔ yɔrɔ kɛnɛ kan, o tɛ problème ba ye. Parking, i ka fara parking kan. I y'a faamu. Sabula e ka dugawu a ɲɛci foyi de tɛ an ka baba ye. Ne de fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ o. A misiw, a fɛn ninnu, wa bon, i muso. A fɔ i muso ɲɛna. Tobili a k'a sen bɔ a la. Ni maaw ta déjà. Bon, n'a a bɛ se ka minɛnɔgɔ kɔni ko, ça fait rien. A bɛ se ka minɛnw ko, u bɛ se ka kɛ fɛn dɔ ye ten quoi. N'o tɛ aw ɲɛci foyi de tɛ yen. I m'a faamu. A kɛra aw ɲɛna o, a ma kɛ aw ɲɛna o. Baba tɛna nafa fosi de sɔrɔ. Fanga tɛ dɛ. Fanga tɛ. Sabula barika kisɛ kelen a tɛ e la, a tɛ muso la. Wa ni aw nana ye kɛnɛ in kan cogo modèle dɔ la dɔrɔn, a bɛna digi ba su la. Ne tɛ foyi dɔn a tɛ quoi. A bɛna kɛ kuma suru ani ko dɔw ye. I ka kuma faamu. N y'a faamu. Lamini, Ala k'an bɛn kelen ma. Fɛn bɛɛ kun ye mɔgɔ ka saraka bɔ de. Ne kɔni ka laɲini ye saraka ɲuman ka bɔ. A ɲuman bɛ bɔ. Wa saraka min bɛna bɔ, Ala ka hɛrɛ se bolo. Amina, amina. I ye fɛn o fɛn fɔ, n y'a faamu. N'Ala sɔnna ma, n b'a k'i tɔ ye. Inchallah. Wallahi. N'o de ka ko diya n ye. Upa de upa. Ci de la saraka bɔ san ne de b'a misi san. E tɛ maloya yɛrɛ. Sɔnsɔn ne Lamini an m'a kɛ cogo di, an m'a kɛ cogo di. N bɛna n sigi e t'a la. A bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen an m'a kɛ ten jugu sago ye. N'i wele basi la, ko bɛɛ n'a waati dɔn. I yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko sini ye bɔnna saraka ti bɔ ye. N taara se n dɔgɔkɛ ma, ni n'a kumara. A ye kuma caman da yira n na. N tɛna se ka foyi bɔ ale ta la. N se tɛ ale ta la. Nka e de ye ne furumuso ye. N bɛ se ka kuma ni e de ye. Wa n b'a dɔn e bɛna to n ta la fɛnɛ. An ye kuma ɲɔgɔnya kɛ. A y'a yira n na k'a fɔ k'a ka d'a ye n'a y'a sɔrɔ i bɛ se ka minɛnɔgɔ ninnu ko. Ni tobiliw banna, minɛnɔgɔ minnu bɛ to, mɔgɔ minnu b'u ko, n'i bɛ fara olu kan ka minɛnɔgɔw ko. Ani ni baaramisɛnnin minnu yɛrɛ bɛ yen, i yɛrɛ b'a dɔn k'i bɛ se ka minnu kɛ, i ka fara olu kan k'o baaraw kɛ. Allah! Haja dere minɛ ko la. Ufa. Ni yɛrɛ de kuma dɔ la ne ma taa. Ko ne ka fara minɛ ko la kan. Komi e bɛ sɔn jɔnmaya ma. Nka ne ayi. Ne tɛ sɔn jɔnmaya ma. N t'a kɛ. Il parlerait. Merci. Ça va bien? Ça va. Agradez-vous. Damini, ni bina nisɔndiyalen ba de don. An ka wari minnu bɛ ne bolo, a ye miliyɔn 4 sɔrɔ. Waaw. Ko ɲɛna yɛrɛ de. Komi i ye so jɔli daminɛ so ma ban, ne tun b'a fɛ an ka ta an ka so tɔ laban. Walasa i balima minnu bɛ village la, olu dɔ bɛ se ka na fara i kan yan tuguni.
Sitan. Tiɲɛ yɛrɛ la sojɔ ko mun tɛ ne ka projet la nin waati in na. Ne yɛrɛ mago tun bɛ wari in na k'a kɛ ka projet dɔ monter mun bɛ se ka nafa don du kɔnɔ don dɔ la. Sojɔ kuma tɛ tɛmɛ. Dameli, i ye cɛ fɔ wa ne y'i faamu kojugu. Dameli, f'i k'a dɔn buna hadamaden i mana fɛn sɔrɔ cogo o cogo n'i balima fosi ma bɔ i nɔ ma nafa foyi t'i ka fɛn sɔrɔ la. Wa mɔgɔ dɔw bɛ mɔgɔ juguya ka sɔrɔ i ma fɛn k'a la wa i yɛrɛ t'a kun dɔn. Fosi tɛ nin n'a ɲɔgɔn kɔ. Dameli dɛ, fosi de balima tan tɛ yen nɔ sɔn ka kuma ma. Chérie. Nami. Merci. Ne bɛna fɔlɔ. D'accord. Tanti. O don o la ne nalen ne kun sigilen bɛ sokura in dalen yan nɔ cɛ min sigilen filɛ nin i ka nin miiri diɲɛ natigɛ ko foyi ma k'a ma mun fɔ ne ma wa kuma min digira n'a ka tɛmɛ a bɛɛ kan a y'i dɔgɔya de ka tila ka fɔ n ma ko nana ni n ka malo bɔrɛ yan. Ati, e ma foyi ye fɔlɔ nin dun ko nin dun ye jahanama du de ye. N den b'a f'i ɲɛna ne yɛrɛ nimisalenba de don mun de la ne donna nin dun furu la wallahi ni barika t'i kɔ n'i donna nin dun kɔnɔ a ma da la hali b'i tile fila kɛ yan wa n'i kolen tɛ n'i donna nin dun kɔnɔ subagaw de bɛ yan u b'i dun mɔgɔ jugubaw de bɛ yan nɔ balima jugu de bɛ yan nɔ i ma ko mun kɛ u b'a f'i y'o de kɛ i tɛ se ka kuma nin cɛ ne sigilen filɛ nin fɛ i b'i ɲɛ ci min kan barisa ale tɛ changer fo ka taa bulu fiyɛ a bɛ sa ta i y'a faamuya n'i kɔni sera ka ne ka kuma lamɛn o bɛ diya ne ye. Tanti a kɛ i n'a fɔ k'o kɛra na ban a tɛ ka foyi yir'i la wari nafolo min b'a kunna. Nafolo in bɛ ban. Mais ni min f'i ɲɛna nin bɛɛ bɛ ban don dɔ. N'a ma ban kɛ ne yɛrɛ b'a dɔn n kan ka mun kɛ n na barisa n fa tɛ se ka foyi bɔ a ta la ne yɛrɛ b'a dɔn n kan ka mun kɛ. Kuma fana ka gɛlɛn tɛmɛ n fa fɛnɛ ma dɛ. Ko jumɛn ko kuma wa ale ye fugariden ye. Nfa tɛ yan. Naamu. Lamine. Ça va? Non, ça ne va pas. Ça fait la tour. Nfa. Kunu n nana sɔrɔ den bitɔgɔmɛni dɔ sigilen don n ka yɔrɔ la. Elle m'a dit que ale bɛ e de ka responsabilité la wa k'i ka subagamuso in ko o kɔrɔmuso den de y'ale wa je ne sais pas n b'a tɔ ɲɛɲini k'a dɔn. I nana ni mɔgɔ dɔ ye n ka du kɔnɔ i ma foyi sara n na je n'en disconviens pas. E b'a dɔn tigitigi den in balo a bɛ bɔ ne de kun wa ne ma jigin den in na ne jigira e de la sabula a t'a kalama ko du in tilalen don an ni ɲɔgɔn cɛ de. Moi j'ai vu que i ka limite yira a la sani a kana kɛ ko dɔ ye. Nfa a kɛ ala min kira kama jɔ i jɔyɔrɔ la sa. E bɛ se ka na mɔgɔ ye ne ka du kɔnɔ cogo di sans mon consentement ne de bɛ nasɔngɔ bɔ ne de bɛ malo san walima a ka malo bɔrɔ a n'a ka malo bɔrɔ nana. Lamine n'i ka kuma mɛn a ju t'a la ni ala sɔnna ma a tɛna se yen fan fɛ tuguni nka n bɛ fɛ ka laɲini fana kelen k'i fɛ n b'i deli ala yɛrɛ kama min ye nasɔngɔ bɔ ni maloko ye i k'o da i ni muso cɛ an yɛrɛ fana bɛ se k'an occuper an ta la i y'a faamu Baasi t'a la. Ami hakɛ to dɛ Ala ka fiɲɛ k'i yɛrɛ so a mɛn o mɛn e bɛ ne sɔrɔ n ka yɔrɔ la. Nɔgɔnin bɛ na.
Allah k'an bɛɛ sara ɲɔgɔn na. Atu, ça va? Ça va. Ok. Baasi t'i la kɔni? Baasi foyi tɛ. A ye denmisɛnnin ɲuman ye. Ala k'a minɛ ko bɛɛ nɔgɔya. Amina. Ala ka cɛ ɲuman d'i ma. Amina. Ala k'an ta fanga d'aw ma. Amina. E ma den ye mɔgɔ ɲɛnama ye sa. Ala bɛ se a ka ko la sa. Mɔgɔw b'a fɔ ko muso ɲuman ye muso ɲuman. I ni cɛ ɲɛnama tɛ bɛn. E ma dɔn e ni n cɛ in tɛ sanga. Atu, e m'a faamu de. Bɛɛ n'i kɛcogo de don. Sinon mɔgɔ jugu tɛ o. Mɔgɔ jugu tɛ. Mɔgɔ bɛ juguya ka se nin degré bɛɛ ma. Tiɲɛ na, e ye denmisɛnnin i tɛ se k'a faamu tan tɔ. E bɛ ka taa min? Ne ya, an sigilen de don. Ah, ok. A bɛ se ka t'i ka baara kɛ. I y'a mɛn. Fanta. Naamu. Taa min. Ha? Ɲa ma i ka taa kiridi san ka di yan nɔ. Awɔ. Awɔ. Kiridi 200 la y'a minɛ. Awɔ, n y'a mɛn. Awa. I ko k'i mago bɛ ne la a ka di kɔni. Awa ka di. I tulo b'i la. Danbele, n'i ba ka kuma cayara i ni muso ni ɲɔgɔn cɛla la, i b'a to yen nɔ. E de kɛra ba ye sisan, ale ye den ye. Nka k'o kɛcogoya, ale t'o kalama. A b'i bange wagati min, a bɛ ko dɔn ni e ye. A y'i nɛgɛn, i kɔrɔbayara. Ale yɛrɛ kɔrɔla sisan. Ko caman bɔra hakili la. I b'a ye n'a ye muso min, e bɛ dimi. N'a ye nin, e bɛ dimi. E de kɛra ba ye sisan, ale kɛra den, e de kan k'ale ta. N'a y'i nɛni, k'i muso nɛni, ka diɲɛ kuma o kuma fɔ ma, i b'i da don o kan, ka kɛ sabalibaga ye. N'i ni muso donna so kɔnɔ, a f'a ɲɛna, musokɔrɔba hakili sɛgɛnna, a ka kɛ sabalibaga ye. Adil. Itu mah kira cogo di. Jumɛn? N ka crédit ɲini. Crédit ma se ma? Ka se ma n'a sera ma ko ne bɛ ɲininka. Ne dun ma taa crédit san ne y'a di Atu de ma k'a ka taa san. Ah? E y'a di jɔn ma? Munna? E jɔn k'a ɲini. E b'a d'a ma munna Fanta? O kɔrɔ wulu bɛ cɛ a b'a kubala ci quoi. O tɛ sa. O de don, o de don. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn. N ka crédit kana sisan. Atu. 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 Kɔngɔ. Atu. Hey, mun de bɛ yen nɔ? Subaga i bɛna den tɔgɔ dun wa? Mun de bɛ yen nɔ? A ye mun de kɛ? Yafa n ma, ne mago bɛ Atu de la. E k'a lajɛ ko silamɛ. Atu. A ye mun de kɛ fɔlɔ yan'a ka bɔ? Ne mago de b'a la. N'i m'a fɔ a tɛ bɔ. A ye mun de kɛ? Atu. E taara crédit san, crédit ma na dɛ. Papiye kɔni filɛ nin ye. Ala. Yafa n ma, o ko ne de filila. Yafa n ma y'a mɛn. awɔ n y'a mɛn. K'e filila. Kalaban cimuso ni jɔlen de bɛ. Bɔ ne ɲɛkɔrɔ. Yafa ne ma. K'a tiɲɛlen don. N'u y'i ci dɔwɛrɛ i ka taga i bɛna n tɛ fɔlɔ sɔrɔ. Jɔ an b'u barika.
ne y'a ka kuma bɛɛ lajɛlen mɛn nin minɛ i k'i den i bɛ taa di jati fanta ma a ka taa kiridi wɛrɛ san ka envoyer a cɛ ma i b'a dɔn a cɛ ka ko ka gɛlɛn kojugu walima i b'a fɔ k'a ka numéro sɛbɛn ka ɲi ka d'i ma i yɛrɛ ka taa envoyer mais a fana a to a cɛ ka bɔ a kalama i y'a mɛn wa. Tɔnɔkɛ ne tɛ wari in minɛ aw yɛrɛ de bɛ ko dɔw diya nin na a muso dɔ a y'a to a k'a ci k'a faga i ka foyi t'o la 200 kama. ayi o t'a cogoya ye i ye denmisɛnnin ye e tɛna a faamu e ka nin minɛ i bɛ den i ka taa d'a ma. 200 kama ne kɔni tɛ n'o minɛ an ka taa bɛ yen a k'a ci k'a faga. Chérie, kana n'i fari faga nin na a ma nɔgɔ i ni mɔgɔ min gɛrɛlen don ɲɔgɔn na ka n'u ka saya o ci f'i ɲɛna a bɛ mun ye mɔgɔ la Ala dɔrɔn de b'a dɔn saya cilen don ɲɛnamaya ma don o don dɔ bɛ sa nka i tulo don o don saya o ci la o kan ye wajibi banbagatɔ mago t'an ka foyi la n'a bɔra duwawu la an bɛ duwawu de kɛ Ala ka hinɛ a la i bɔ tan ça va aller. Allah tɔnɔ Lamini. Man la. N y'a mɛn ko sini aw fa ka sarakati bɛ yan. O kun. Ne yɛrɛ ma min faamu wa aw yɛrɛ dama tɛ ka bɛn ko la kuma tɛ ka mun sarakati bɔ aw fa ye o tɛ k'aw fa su lawuli ka tila k'a dada yan'aw ka sarakati bɔ aw fa ye aw b'a ɲini ka bɛn ko la o la o nɛɛma na s'a ma aw fa yɛrɛ taara ka du kelen to aw bolo yan nɔ aw bɛ ka ɲɔgɔn fara fara o nɔfɛ kuma tɛ k'an bɛna taa sarakati bɔ o ye mɔgɔkɔrɔw bɛ kuma dɔ fɔ ko ni denmisɛnnin ye dugawu kɛ k'a tɛ bin o kama ne nana dugawu kɛ Ala ka sarakati minɛ k'a nɛɛma sɔn aw fa ma. Yanga. I nana bonya jɛrɛ Fanta fɛn dama damani bɛ o ka di Ala ye kojugu n'i y'i miiri i kɔnɔ ko sini n bɛ taa bɔ karisa ye Ala kama ni se b'i ye n'i b'a tigi ɲɛ i b'a ŋaniya n'i taara 200 bɛ mun n b'o d'a ma ka baro kɛ o miiriya kɔnɔna na k'a ta bi la fo ka taa bila lawaleyali la wallahi mɛlɛkɛw ni bigi de bɛ ɲɔgɔn na a tɛ yɛlɛma fiyewu fo ka taa s'i ka don ma o kɔnɔna na n'i y'i miiri ko mɔgɔ dɔ ye ko dɔ k'i la a y'i tɔɲɔ i yafara Ala kama Fanta i ye juru de don Ala la dɛ Ala ko k'an ka juru don ale la ale Ala de bɛ juru sara mɔgɔ caman ka juru bɛ Ala la dɛ ni sinamuso in de i bɛ se ka kuma caman fɔ nka i ko k'i ka kow di Ala ma Ala de b'i wasa tɔnɔ kunu ye kojuguba de kɛ wallahi kojugu min tɛ se ka lakale e yɛrɛ ka ta ka den ɲɛkɔrɔ n'a fɔra ni jamaba in cɛla mɔgɔ wɛrɛw bɛ na sigiɲɔgɔnw bɛ yan nɔ hali e balima wɛrɛw bɛ bɔ kɔfɛ ka na tuguni e ye min ta ka kɛ k'i balimakɛ sɛgɛrɛ e kan ka nin kɛ yan silamɛya yɛrɛ la e kan ka nin kɛ yan tiɲɛ yɛrɛ la e ka nin man ɲɛ wa a ma diya ne ye bi fini n'i ye
ko ye ha mɔgɔ wɛrɛw ka nin kɛ e kɔrɔkɛ la o ka bɛn cɛ ma mais e yɛrɛ fɛnɛ ka nin k'a la tiɲɛna i ye nin kɛ a ma diya n ye dɛ walahi i kun ka kɔrɔ nin ko ninnu ma n'a fɔra e de bɛ misiri la kuma bɛɛ su ni tile e bɛ seli la mais e bɛ ka ko min ta ka kɛ k'i balimakɛ sɛgɛrɛ nin jɔn de bɛ sɔn nin ma ha a ma diya n ye dɛ walahi Fanta i bɛ n ka samaraw ko ka bila nin n ta ka na yan n kana sɔrɔ n ka samaraw ko la Lamine baby. Lamine kia. Lamine boya. A foko Lamine ka boya. Buranye. Fanta ngi ka foko Lamine ka boya ni te ko wɛrɛ fɛ. Lamine bora. I ni bere yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na sabali. Fanta. Lamine ye tuɲɔ min da ne kan bi. Lamine ye lamaloyali min da ne kan bi. A kɛra i ɲɛna. Donc bɔ ni Lamine cɛ a fɔ k'a ka bɔ yan ka na. Buranye. I b'i jo kan. Wa i mana fɛn o fɛn kɛ nin ko in na i ta ye tiɲɛ ye. Tiɲɛ ye tiɲɛtigi ta de ye. Wa jo ye jotigi ta de ye. Ne b'i deli Ala ni kira kama. Balimaya min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ. Sinji min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ i ka sabali k'i bolo da i dusu la. E ni e ye nin ta i dɔgɔkɛ kama sisan sigiɲɔgɔnw bɛna mun de fɔ han u tɛna n'a fɔ k'i balimakɛ bugɔ de nin kama. Fanta. Sabali sa. Fanta. Lamine ye sigiɲɔgɔnw lajɛ ka sɔrɔ ka lamaloyali da ne kan wa? I b'i jo fɔ wa? Lamine ye sigiɲɔgɔnw lajɛ ka sɔrɔ ka ne lamaloya wa? A m'o kɛ wa? Fanta. B'i deli. Komi Lamine tɛ yan. Komi Lamine tɛ yan n tɛ kuma caman kɛ tuguni. Don so kɔnɔ. Du papier min bɛ yen don i k'a ta ka ca. Kɛlɛ man di. Kana ni bila problème na sa ne tɛ se k'o. Fanta k'i ka don so kɔnɔ. Buranye sabali Ala ni kira. Fanta don so kɔnɔ. Buranye sabali Ala ni kira. Fanta ka du papier ta ka ca. Fanta. Fanta. Du papier ta ka ca ha. Fanta ko tɛ a ta ka ca. Lamine bɛna dɔn ne ye cɛ min ye. Fanta, ini ciga di sala. Ayo te foli ko. Wallahi de Fanta, ni ɲɔgɔn caman ba de kun bɛ ne bolo. Nka ne dɔgɔninw de nana ta ka taga n'a ye. N bɛna fɔlɔ o. Ami, a kɛ to de. I ti ɲama wa? Wallahi. Sɔgɔmaden na burankɛ de nana du papier minɛ ne bolo yan. E dun bɛ Lamine ka ko dɔn. N'i deli Ala kama, bɛɛ b'a dɔn ko muso tɛ dɛsɛ cɛ la. I ka ɲama i k'a deli a ka papier lasegin. Sinon ni Lamine bɔra dugu kɔnɔ ka n'a sɔrɔ nin ko in bɛ yan. A bɛ kɛ baara ye ne bolo dɛ. Fanta, tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se ka n da don o la. Wallahi. Ami. Balimamaw ka ko de don. An k'a to tan. Ne bɛ taa ka na fɔlɔ. Ne bɛ segin. Aodo. Ça va, mamie? Ça va. Bien. N'i y'a essayé an bi n nana bonya ma segu la n'i ko ɲagalibagatɔ ma k'an ka taa tasuma fifa n'a daji m'a faga a nuji b'a faga i ni ce yɛrɛ i layidu ta ne y'a dafa ne ka tablette ye. Mami, vraiment n diyara n ye. Denmisɛnnin min bɛ se bonyamasegin la mɔgɔ kan k'i jigi da o kan. Ne de y'a f'i ye n ko n'i passera ka taa 6e de la n ko n bɛ tablette san ye. Wa m'a san ye dɔwɛrɛ foyi kama dɛ walasa i ka se ka kalan kɛ. I ka sigi i ka leçon tire t'a la. Kana na tablette in kɛ TikTok kɛnɛ ye walima video filɛ na n'o man di ye. A ka karamɔgɔw t'a fɔ an ɲɛna ko ni muso kelen kalanna ko ye dugu bɛɛ de kalalen. I jilaja. I y'a mɛn? N y'a mɛn. Courage ta.
Tana Dambele, i ka tablette san ti na kɛ fu ye. O bɛ diya turu. I ba bɛ yan? A bɛ. Bien. I tɛrɛ bɛ n ka foli f'a ye. A b'a mɛn. Ne bɛ siran ɲɛ fɔlɔ. Ok, k'an mɛn. Ne bɛ ladiya. Ne ye mun fɔ ne yɛrɛ? Mun ye kɛ mɔgɔ marabalen? I bolo ko mun de don? E bɛ tɛmɛ ni cɛkɔrɔba la hali kan fo. M'o kuma f'i ɲɛna i b'i ta ni manamanakan fɔ ye. Ne ye foli kɛ ne la. E ye mun foli kɛ? E ye mun foli kɛ? Mun de bɛ yen? I den ma mara. A ye mun kɛ? I den bɛ tɛmɛ ne cɛkɔrɔbatɔ sigilen na a tɛ n fo. M'a wele n ko karisa mun i bɛ tɛmɛ na i ma n fo. K'ale ye foli kɛ. Ne ye den juguya foli kɛ ne b'o mɛn cogo di? Ne ye foli kɛ yɛrɛ o ma ne laminɛ. Atu, kuma bɛ ka fɔ cogo min n'o de don walayi cɛ foyi t'i fɛ. E ye mɔgɔ marabali de. Hey, a b'i fɔ mun na? A tɛ n fɔ mun na? I ka foli juru de b'a la. Hey, n'i ka k'a fɔlɔ n'a laban i k'i tɛgɛ sen d'i ma i y'a faamuya. Ah bon? A t'i ka mara la yɛrɛ. Su kɔrɔ kuma bɛɛ k'an bɛ fili an dayɔrɔ ma. N k'i tɛgɛ ka na s'a ma tuguni. Ne tɛgɛ sera a ma e bɛ mun kɛ? Ne ye cɛ ye k'i tɛgɛ s'a ma. Ne tɛgɛ sera a ma e bɛ mun kɛ? Ne ko ni e ye cɛ ye k'i tɛgɛ s'a ma. Ne tɛgɛ sera a ma e bɛ mun kɛ? Ne ko ni e ye cɛ ye e k'i tɛgɛ s'a ma. Mami i jɔ. N'i ye cɛ i tɛgɛ s'a ma. Ne tɛ n tɛ e fɛ. E tɛ se k'i ta ne fɛ o. Sabula ne ye fɛn fɛn min Wallahi bilahi ne fana tɛ kuma caman kɛ. N taatɔ la filɛ nin ye n bɛ taa convocation tigɛ ka d'i ma san. I b'a fɔ k'i jamanen don i ye mɔgɔ tere jugu de ye. E fa de ta ma kɛ polisiso ye wa? Taa. I t'i bɔ ne da la i ni cɛ bɛɛ tɛ kelen ya. Sama haramuyalen ninnu. N b'i deli ala kama na. E bɛ na e filɛ ka min kɛ nin sa k'e bɛ taa convocation tigɛ. N b'a tigɛ. Nin ye denmisɛnnin ko de. Nin bɛna taa laban fɛn o fɛn na an si t'a dɔn. A bɛ den bɔ a b'a bɔ mun na? A b'a ka mara de la. I denw siɲɛ wɛrɛ ɲɔgɔn wɛrɛ tigɛ ala yɛrɛ de kama n'i den sabali. I bolo da i dusu la. I ka nin ko in bila ka to. Ala yɛrɛ de kama. Dambele, ne ma min faamuya ne na o na k'i ka wari jan i b'a fɔ ne ɲɛna ko ne ka taa wari minɛ muso la. F'i k'a dɔn muso in nana an sɔrɔ an ka balimaya la de n'a diyara o bɛ yan n'a goyara o bɛ taa mais k'ale ala de la bi ta kɔ bi ta ɲɛ ne y'i deli wari la n'i ko ne ka taa minɛ muso la ne tɛ taa minɛ. Awa fo ka taga diɲɛ wuli ne tɛ n balima labila muso ye cogo si la. E ma balimaya nafa dɔn nka ne b'a nafa dɔn. Aw ka ko ka bon ne muso bolo cogo min na ni ala tɛ maa si t'a dan dɔn. Ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna kana na ko in miiri ka t'o fan fɛ. I ye n ka kuma faamuya? Ne bɛ na fɔlɔ. Ni orange money k'i kun. I ye denmisɛnnin de da ma ɲi denmisɛnnin ma. Lamini mana kɛ mɔgɔ sugu o sugu ye a kɛra mɔgɔ jugu de ye o a kɛra maalankolon de ye o e ka mɔgɔ dɔgɔya ta ta ye. E yɛrɛ ye nin min kɛ sisan nin ye ko kɛta ye a. A lajɛ i tanti ni a bɔra ka ko min kɛ sisan fo ka polisila taga bɔ a la. Ni ma nin dabila n tɛ denmisɛnnin baara ye dɛ. Ne bolo e nalen don bɛn kama mais ni e bɛ ka nin ko sugu ninnu kɛ tiɲɛna nin man yɛrɛ. Kana sɔn ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma i y'a mɛn a. Tanti, ne tɛ fɛ ne ta ka s'i ma. Da ma ɲi denmisɛnnin ma o cɛ mais juguya fɛnɛ ma fɔ. Fanta! Fanta! Naamu. Ne ka papier ninnu ɲagamin o la a kɛra cogo di? N ka du papier ye min? Ne ma foyi kɛ walayi. E ma foyi kɛ mun? A n ka papier bɛ min?
Burangere nana ni bere ne kama jago la ko fone ka papier ta adama. Fanta, est-ce qu'on a un papier ta adama? E bɛ ne ka du papier ta ka d'a ma mun na? E bɛ ka du papier de fugari den ma mun de la? K'a ye bugo ye? A ye bugo cogo di? Est-ce que i t'a sara la? Han? Ayi, kala tunala ka makara ta deli ko la bitin. Mun fa bɛ min? Mun fa tɛ wa? Sabal sa. Filɛ, bi ci. N ka du papier min fa. N ka du papier kɛ i k'a ja. Tɔnɔ me min f'i ɲɛna kana n'i kunkolo kalaya kuma sugu dɔw ma sa i b'a kalama kɛ ala ye dɔw yɛrɛ de da kɛlɛ kama. Walayi n denmuso. E ɲɛmɛrɛnin yɔrɔ i t'i da don ko la ko min b'i ka sira la. Han, e nana du ci de kama yan. N'i ma mara ne b'i mara yan. Malankolon bilalen filɛ nin ye. N fa, dɔ kɛ n ka papier ta ka ja. A bila i kunna k'a fɔ en tant que i bɛ du in kɔnɔ i b'i ka du de kɔnɔ. Cɛ si tɛ yen min bɛ se k'a fɔ k'a b'i bɔ du in kɔnɔ. I y'a faamu? Yan y'i ta de ye. Yan b'i sagoya la waati o waati ka d'i ye fɛn o fɛn ka d'i ye a kɛ du in kɔnɔ ale de bolo. I y'a faamu? Nin bɛɛ ye nɔ de ye. Tɔnɔ Lamini n bɛna min f'i ɲɛna fo cɛ k'i jɔ a cɛ jɔyɔrɔ de la. N bɛna min f'i ɲɛna fo cɛ k'i jɔ a cɛ jɔyɔrɔ de la. N fa, n bɛ n kale ala la n'i ma du in papier ja. N'i ma polisiw wele ka nin kama i k'a fɔ n ma du ɲɛmɔgɔden tatɔla filɛ nin ye. E bolo ko? Kana polisiw wele dɛ. Taa polisiso ta i kana jɔ da la yan. Kɛnɛ de ye papier minɛ. Nin bɛɛ e nɔ de ye Fanta. E ye muso jugu de ye. N fa, a ka di cogo min na kɛ. N ye du papier copie. Fɛn tɛ ka di i ye a k'a la. A kɛra copie tuguni yan. Copie de don. E sɔnna ko copie don. Mun na e bɛ ka wo ci ta i b'a fɔ ko wulu fatɔ. O tɛ i ɲɛ sira la. I yɛrɛ bila bɛɛ la sa. O t'i ɲɛ sira la. O t'i ɲɛ sira la. Caman tɛ yen o. Sabal sa. Ne bɛ ka sɔrɔ. Kuma bɛɛ fali n'a den bɛ ɲɔgɔn kɔ. Aw ka dɔ k'o la. A taara den. Dameli. Oui, chérie. Ne yɛrɛ tun b'a fɛ ka laɲini dɔ k'i fɛ. Ok, n kulo b'i la. Awa bɔra ka kuma min fɔ sisan nɔ. A ye cɛ de fɔ. Balimaya ka gɛlɛn kojugu. Ni mɔgɔ min m'a faamu dɔrɔn de o b'a faamu. Wa balimaya bɛ fɔ larusi la. I ka wari min tun bɛ ne bolo mara la so kɔnɔ. Ne b'a fɛ ka wari ninnu d'i ma. I k'a kɛ ala n'a kira kama. I k'a minɛ i k'a bila i yɛrɛ bolo kɔrɔ. Ka d'a kan ne kan ka kɛ kalalikɛla de ye. Ne man ka kɛ faralibaga ye. Ne bɛ bɔ an ka so don min kana yan nɔ. O ladilikanw dama dama de fɔra ne ɲɛna. Hali n'i tun ye ne yɛrɛ k'i dɔgɔmuso ye, a y'a faamuya cogo min na, ne yɛrɛ tun b'a faamuya o cogo kelen de la. Sita. Furu sigilen don bɛnkan dɔw de kan. Nin ye ne yɛrɛ de ka laɲini ye. K'an ka nafolomafɛnw t'i bolo, hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan. Ne dɔgɔnin ka nin kuma in kana n'a to. I k'a fɔ k'i bɛna ne ka nafolomafɛnw bɛɛ to ne ka bolo kan. Ne dalen nin la ye. Wa ne b'i fɛ kojugu. Dameli, ne b'a dɔn pɛrɛ nɔgɔ fosi t'i ka fɛn na. Nka ni bunahadamaden dɔw ma faamuyali kɛ, a bɛ kɛ sababu ye ka fili don aw ni ɲɔgɔn cɛ. O de kama ne ye nin fɔ. I kɛ pewu. I hakili latigɛ.
Tɔnɔ Lamini. N ye daga sigi tasuma sanfɛ ka don gabugu kɔnɔ bɔra ma daga ye. E bɛ ne ɲininka mun na? Ne ka daga gardien ya. Komi ne bɔra ne ma mɔgɔ si ye yan ne nana ere sigilen sɔrɔ yan. Ne nana ne sigilen sɔrɔ ko ne ka mun kɛ sisan? I tɛ ka furunɔ ɲininka. A bɛ tɛ furunɔ dɔ sanfɛ yan. T'o ɲininka. Tɔnɔ Lamini. Tɔnɔ Lamini. Tɔnɔ fa. Tɔnɔ fa. Namu. Atu. A kɛra cogo di? Tɔnɔ fa. Kabako ko ba dɔ de kɛra ka kɛ sisan. O ye jumɛn ye tuguni? Ne ye daga sigi furunɛ sanfɛ ka don gabugu kɔnɔ. Ne nana sɔrɔ daga tɛ furunɛ sanfɛ. Ne dun ye Tɔnɔ Lamini dɔrɔn de sigilen sɔrɔ yan. O bɛ se ka kɛ cogo di? I jɔ n k'a ɲininka. Ne ka samara sigilen taara. Atu, e ma ne ka samara sigilen. Tɔnɔ fa, ka n'i yɛrɛ sɛgɛn k'i ka samara minɛ. A bɛ Tɔnɔ Lamini. Mɔgɔ min ma barama ta o bɛ dɛsɛ ka samara barama ta. Lamini. E ma ne ka samara yan. Ani Atu ka barama kun sigilen bɛ ta furunɛ sanfɛ e m'o fɛnɛ yan. Lamini. Oui. Ne bɛ ka kuma e de fɛ o. Ne bɛ k'e jaabi o. Ne y'i ɲininka de n'a y'a sɔrɔ i ye ne ka samara ye walima n'i ye barama nin fɛnɛ ye. Min ye furunɔ sanfɛ yan. Awɔ, a bɛ ne bolo. Ko ne ka samara dun? A fana bɛ n bolo. Hakɛ to dɛ i k'o ta ka d'a ma. Mun na? Parce que i ta tɛ. N fa, ne y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ e ɲɛna. Tant que ne bɛ balo la yan, fali bɛ lafiya e tɛ lafiya. Du papier min b'i bolo, n'i ma na n'a ye, ne ye barama ni samara in ta kun min i t'a dɔn. Walahi, ne ma papier labɔ k'a di ne Lamini ma. N'i ma t'i tɔgɔ di jo sunɔgɔtɔ ma, n fa ni e sunɔgɔla. Ne fa ma wele k'a fɔ ma t'u ɲamɔgɔden ta tora filɛ fɛn fila de don. Na ni papier walima i ka sunɔgɔ dabila. A kun fɛnɛ ne ɲɛna ko fa b'i la nka n kun ma da la bi de n dara la. A da la dɛ. E ye samara ni barama nin ta pour que ka taa ne tɔgɔ di sunɔgɔba ma. K'i bara i kana n ka ko n t'a dogo la tuguni yɛrɛ. Baasi t'a la n'o de ka di i ye problème foyi t'a la. Lamini ni e tɛ ne n fa fɛnɛ dɔn ne fɛnɛ bɛ n yɛrɛ yira. On verra. Ni Ala sɔnna ma ni ne fɛnɛ bɛ e bon tile tɛ suma tɛ la i k'a fɔ ma ko tout. Ok. Barama nin tɛ wa ani samara nin tɛ wa o ta. Baasi tɛ. Ni fɛn wɛrɛ nege b'i la i b'a fɔ ne Lamini ɲɛna i b'a fɔ ne n fa ɲɛna b'a ta. C'est bon. Nin bɛ ne bɔ wala n bɛ se ka ne ka baara kɛ. Atu an ka taa. Ni kɔngɔ b'i la i t'a fɔ an ɲɛna an ka dumuni d'i ma o b'a fisa i kana mɔgɔ ka dumuni ta. N fa, kɔngɔ tɛ ne la koyi, ne de b'aw balo yan koyi. E ɲinɛ n'o de kɔ. I dun nana ne ka dumuni barama ta. Awɔ k'a ka di n ye, ne de b'aw balo yan. I dun nana ne ka barama ta. Hali sini n b'a ta. N'a y'a sɔrɔ kɔngɔ de b'i la o fɔ n ye siɲɛ kelen e k'e lajɛ e fasalen don i b'a fɔ ko seli ma deli ka kɛ mɔgɔ min na ni dumuni ko dɛsɛ b'i la i bɛna an ka dumuni ta barama sanfɛ. Ça va, Ami. Suruku tile fɛ ye an ka boli yan. Ko ka ɲi. Aw sa dɔn i yɛrɛ dun. Ça va. Kibaruya jumɛn bɛ? Danbele n'i y'a ye seli ma yan bi baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. A ka di n ye i ka don jigi kɔrɔ bi hali n'o y'a sɔrɔ an fila bɛɛ furu la k'a sɔrɔ an jɛɲɔgɔn tɛ. Danbele e yɛrɛ b'a kalama depuis ne furula n fa ma ne tɛ dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ a bolo o tɛ n nakun ye. Mariage de bɛ ne bolo n yɛrɛ sera ka n ka jaabi da ani ka n ka nécessaire dɔw kɛ a kɔni ka di n ye. N taara ni n ka fini de ye atelier la o wari ma sɔrɔ dɛ.
kɔni ka di n ka jɔn jigi kɔrɔw la. Ma dɔ i ka jaabi ɲɛna. Merci. Ni wari ko b'i la ka na to k'i pɛrɛnpɛrɛn k'o fana yan i b'i tilen k'a fɔ e ne yɛrɛ cɛ a bɛ wagati jan bɔ dɛ. Damene. I ka bɔ cogo la sa. E yɛrɛ b'a dɔn a ka mɔgɔ ye muso di ma wa an ka mɔgɔ fana ne b'i cɛ ma o de y'an to ɲɔgɔn na. Tiɲɛ don an ka mɔgɔ ye muso di ne ma. Ne bɛ muso in fɛ bi kosɛbɛ. A muso si de tɛna se ka e fɛnɛ bɔ ne kɛ don. N dalen b'o la Damene. I fana ka di ne turu. Ne de tun bɛ siran k'i wuli nka k'i ye n fɛ yan o bɛna cɛkɛlaba di an ka to k'i wuli. Merci. Mun kɛra? Muso dalen don so kɔnɔ sunɔgɔ la. N bɛ ka sira o de ma. Finikana wari ye joli ye? Terikɛ ko ne ma ko 50 000 nka ni mun diya. Baasi t'a la. Ni 50 000 wɛrɛ fara a kan i b'o tɔ k'i ka nécessaire ye. Merci beaucoup Damene. Jilaja an ka to ka ɲɔgɔn ye ka caya. Nka foyi t'a la. Ne bɛ taa so fɔlɔ. An bɛ ɲɔgɔn wele. K'an mɛn. Ok. Damene. Hali sisan e ma tila ni minɛn fitinin dalajɛli la i t'i yɛrɛ kɛ maa ye dɔɔni. N yɛrɛ bɔtɔla k'i ni mun d'i ma k'i k'a kale a bɛ min kɔngɔba de bɛ n'a bɔ an k'a dun. Tanti, kabakoba dɔ de kɛra sisan. O de ye mun ye? Ne ye barama sigi furunɛ sanfɛ ka don gabugu kɔnɔ. Ne nana sɔrɔ tɔnɔ Lamini ye barama ta. O t'a bannen yɛrɛ a tilala ka tɔnɔ fa ka samara senkeli fɛnɛ ta tuguni. Tolo! Tolo de ye yan. Naamu. E nana de. Ayi ne ma na. O fana mun kuma sugu ye de. Tolo! N tɛ kuma caman fɛ. Don i ka taa Lamini fɛ i ka n ka daga ta ka na n tɛ kuma caman fɛ bi dɛ. Bi n tɛ kulonkɛ la dɛ. I y'a faamuya? Wallahi ni n ka daga ma na bi. I bɛna dɔn k'a fɔ ko ne Ami Bakun yɛrɛ ye fɛn mun ye i bɛn'o dɔn. I tɛ n dɔn fɔlɔ hali sisan. Ami, munna e t'a ɲini ka ne faamuya? Ne ko mun de e fana kɛ fugari ye tan? N'i cɛ de ne ye. Ami, i cɛ mana dɔgɔya cogo o cogo i n'a fɔ mɛnɛmɛnɛni a ma se i k'a dɔgɔya dɛ. Min ye Lamini ta ye ne ni Lamini y'o kuma bɛɛ kɛ k'a ban. Lamini minɛcogo ɲuman o bɛ ne bolo. Munna e tɛ tugu ne kɔ? Comme ko ne ka tugu i kɔ? E ye jɔn ye? Atu, nin minɛ i ka taa fɛn dɔ san ka na an ka dun, i y'a mɛn wa? Tolo i dontɔla tɛ nin ye wa? Ko b'i jɛ i ka samara kɔ kɛ ne tɛ jɛ n ka barama kɔ. I b'i jo fɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la Lamini ye min kɛ a jo t'a la. Nka cɛ ni muso tɛ kelen ye dɛ. Ni Lamini na. Awayi. Ami sabali. A tɛ e ni ne cɛ sa. A bɛ ne n'i cɛ de. A bɛ e ni ne de ni ɲɔgɔn cɛ barisa i ye ne ta de ta. Yan bila. T'a bila. E bɛ se ka fɔ e ka nin kɛ ne kan. Ami sabali sa. I ka yan bila. N t'a bila. E ko cogo di? T'a bila. Ami.
Lamine. I jote na dɛ. Ah bon? Wallahi. E bɛ mɔgɔ ka baramata mun de la? Barama ko bɛ yɛrɛ bɛ la. E ni ta sa n'a sɔrɔ fɛn tɛ kɔnɔ ka kɛ. Ninnu bɛna mun de fɔ? O tɛna fɔ k'i bɛ k'u bisigi ni fɛn dɔ ya? Ha? Dun n'a kɔnɔna fɛn bɛɛ ne ta ye. Fɛn ka di ne bolo. I dun jo t'a la. Barama in bɛ san kuma min na e ma bɔ a kalama. Kan'i tigɛ fili yɔrɔ n y'a f'i ɲɛ kan'i tigɛ ta ma. Ne tɛ na. E kuma bɛ e de bɛ ne dun kuma la yan. Hali ni kuma nege tɛ ne la, e de bɛ ne dun kuma la. E bɛ ka segin a kan na. Sani ka kɛ mina fara ɲɔgɔn kan ye ani yɔrɔ fura I muso dalen don I t'a wele a k'a kɛ. Awa nin ye ne muso ka baarakɛta kɔrɔ de a man di ye k'a lawuli ka bɔ sunɔgɔ la nin baara fitinin kama n yɛrɛ bɛ se k'a kɛ. F'i k'a dɔn jɛ bɛnnen don saga la ka tɛmɛ ba kan. E ye cɛ de ye baara bɛ baara la I man kan ka kɛ k'i muso to du kɔnɔ. Ni mɔgɔ min nan'i sɔrɔ nin na a malo barika ka bon dɛ. Awa ni e yɛrɛ bɛ maloya e kɔrɔ de ne e man ka tɛ k'i sigi ka ne la yɔrɔ fura fɛnɛ la o ne tɛna minɛ k'a fura. Dameli k'i muso to yan nɔ ne tɛ yɔrɔ fura fo ka jɛ wuli. Fanta. Basi. Bamanan ko ten ko kɔrɔ kun tɛ ma jɔ. N tɛ fɛ ka ko kɛ walasa a ka bali mɔgɔ la. Komi ɲɛ b'a la e fɛnɛ ba sigilen don ni Lamini ye. O de la n ko n bɛ kuma e fɛ yanni n ka tɛmɛ ni n ka ko ye. Lamini nana ka ne muso ka barama ta yan. Ka ne ka samara sen kelen ta. Ka taa n'a ye. N nana k'a ɲininka silamɛya kɔnɔ ko awɔ k'ale de y'a ta ko wa k'a bɛ taa n tɔgɔ don boli la ale bɛ ɲina min kɔ ne ye fiɲɛ sama ale ɲɛ ne ye fɛn caman ye ale ɲɛ wa n bɛ fɛn caman dɔn ka tɛmɛ a kan n tɛ fɛ a ka se niveau dɔw la donc I bɛ kuma n'a ye kuma n'a ye I k'a n'a hakili yira ɲɔgɔn na. Sinon ne dimina na segin man di dɛ o de bɛ n bolo ka f'i ye. N burankɛ ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛ fɛn o fɛn kɛ Lamini ka ko la Lamini ka ko taara ka ne yɛrɛ bolo da hali ni ne ko n bɛ Lamini ɲininka nin kuma in na sisan ou bien ko n bɛna kuma fɛ nin ko la sisan a laban ye bugɔli de e yɛrɛ b'o dɔn Lamini ka ko taara ka ne fɛnɛ bolo de da walahi ne t'a dɔn ne bɛ fɛn o fɛn de kɛ mais halisa ne b'a ɲini e fɛ de ka kɛ sabalibaga ye I bɛ ka nin min kɛ nin halisa continue n'o ye e de ye kɔrɔ ye. Sabali ye tiɲɛ ye sabali ye tiɲɛ ye k'a ti ban o b'a yira k'a fɔ ko fugariya sen b'o la n bɛ fɛ n b'a yira Lamini na k'a fɔ ko ne tɛ fugari ye ko n bɛ k'a to yen fɛn dɔ de kama nka ni o de ka d'a ye n'a bɛ fɛ k'o de dɔn n bɛ n fari couleur yira a la. N burankɛ sabali Ala ne yɛrɛ de ma foyi faamuya du kɔnɔna kow la est ce que mɛlɛkɛ ɲuman bɛ se ka jigin yan nɔ I balimaw yɛrɛ dama tɛ ka bɛn fo bɛ ka ɲɔgɔn dabali ne yɛrɛ de nimisara kun min na ne nana nin du in kɔnɔ. Atu gaba fura ka bɔ baden dan I ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ nka
Ne ni bila ɲɔgɔn faamuyabaliya minɛ de kɔnɔ i b'a dɔn e ye denmisɛnnin ye i tɛ se k'a faamu n'a ban don sera a bɛ ban wa fɛn bɛɛ bɛ ban fo Ala ka masaya. Asibo, itaso inko. Mfa, wallahi ale ka do warga. Chironia, ni te putere. Nidea, ebere miwa. Allah ka ni ne winsigina. Inyeme nada. Inyeme na. Nia, ni te foye. Dɔgɔ n bɛ dugawu de k'i ye yarabi i donnen filɛ ko min kɔnɔ nin Ami. Ala k'e ɲuman Amina Ala ka dugawu minɛ nka n bɛ kumakan kelen dɔrɔn f'i ɲɛna Ami. ni ne ka samara ani Barama ni ye dugu jɛ e fɛ yen Asibo. Lamini ni ne ka samara ni Barama ni ye dugu jɛ e fɛ yen an b'i labɔ i kun kan Ala sɔnna I dan sɔgɔ i ko e ko sura mun ye fanda bila e la ne bolo sani kan kɛ k'i bɛ nin kɛ ka wari ɲini ka sigi i sagona ko kɛ cogo min na taa f'i ka sumakɛ ɲɛna k'a y'i nɛgɛ e tɛ se foyi la e tɛ boro ye e tɛ borobara koro ye ale ka nin baara in barika t'a la ni barika kuma na ne sigila a kun bɛ ko dɔ kɛ n fa e da bɛ se kungo ma wa i da b'i don problème n'o fɔ o cɛ tɛ e min bɛ se ka ne lakari ne y'o de f'i ɲɛna ni dugu jɛra ka sɔrɔ ne ka samara ani ne ka Barama b'i fɛ yen su m'i kɔ laha n fa kana nin ko dabila dɛ n'i bɛ se fɛn o fɛn na a bɔ a la a kana dabila e bɛ k'i dabila e bɛ se ka ne ni e tɛ sa e ne bɛ se ka kɛ yan ne ni e tɛ cɛ o e ne bɛ se ka kɛ e cɛ bɛ ne cɛ a tɔw bɛ kurusi don dɛ wala e bɛ kurusi e cɛ bɛ ne cɛ a wa e ka to ne ma e bɛ se ka mun kɛ ok ne ka Barama ani ne ka samara ka se n t'a ci ne ye cɛ min ye e fana bɛ ne mun t'a ci i bɛ min kɛ k'o kɛ min bɛ kɛ o ka kɛ n t'a ci sabali Ala ni kira kama mɔgɔ tɛ fɛn f'aw ɲɛna mais aw yɛrɛ tɛ hakili sɔrɔ ten ka taa kɛ diɲɛ ma don o don aw de bɛ balawu la o ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ balima a yɛrɛ tɛ fiye dɛ a tɛ balawu la dɛ i cɛ tere jugu o de bɛ balawu la wallahi n'a ye du in kɛ tonbo ye a b'a y'aw ɲɛ la Wale tunataka aiche na ino mtu wa baya amina jugu do ko le bi mu go mu fɛ
c'est trop ouais. Ye ko te ma danga Lamine. Kana to ede. Lamine ye ko te ma danga. Igi yira. Fanta même malo ay ma. Boy. Eh ni muso ko ni tuta ko eza. Ko même malo ay ma. Lamine.